camaliyɛw an b'a yira bɛɛ la k'a fɔ fɛn min ye bi tɛnedo kunnafoni fɔlɔ kɔnɔna don noo bɛnna aviril kalo yɛrɛ kele fɔlɔ ma do an b'a fɔ ko alhamdulilahi rabilalamin don bi an bɛɛ kan ka ninsɔnja k'a sababu kɛ fɛn mi ye ka daminɛ févrie kalo tɛmɛne dɔ fɔɔ kana bila marisikalo laban na don an jugu tun cara mɛ an jugu dɛsɛ wati bɛnna fɛn mi ye marisi kalo yɛrɛ a sa wati ma Donk niye jate meneke, nge kanyan foute mene ni mil ti waroy, mwo chaman bora ka deklarasyon ke, anjoukou ka fanfela la. Donk femye Vladimir Poutine, a bora fenen ka djabilou ke, donk ka ira ka fò, femye donk nouba fe konounon ban, ka bank, donk ka solisyon fò yena, donk ka fere fò yena. Donk mali yon amay ira bela ka fò, anjoukou fò la e jwen, donk femye otan e otan toun wila, donk femye Vladimir Poutine koub nou nye chama ikre nou konon, kase ka kele.

fɛn min ye amerikɛw ma mɛ fɛn mi ye sankɔrɔta e, o b'a la ka yɛlɛ is kɔnna na dɔ fɛn mi ye vladimir putin a b'a la ka sankɔrɔta sɔrɔ so. dɔ maliyɛw fɛɛn min ye zeleski yɛrɛ an b'a daminɛ ni ale pere parsk ale bɔra ka kumaka minu fɔ dɔ i benay k fɔ hinɛtɔ kan do alrk zeleski tun b'a la ko daminɛ la dɔ ko a mago be dɛmɛna dɔ k ale tena sɔn tgsilak fnmiota olu bla kale dmɛ k ten rp b laka klmna blakat di alema Do ale fnbe vldmi ptin kɛlɛ k alebe vlmi ptin kɛlɛ krn nɔ albe sbsɔrɔkrɔmi on, ku jumɛnk avrili a daminɛnhɛrɛ k ɛsi anwma s ma a Bora, a Bora ka Tienfo, ka n dɛmɛmaa munu bɛ jɛ kɔnɔfiyzskiyɛrɛbr ɛɔ

Don malyen zeleski a ira ka fo, eske Vladimir Poutin mena son kasegi tabali kelen ka ni ale ka fo femye ou kasega keleb la. Don kou bengan dobe, kou eske Vladimir Poutin mena son oman. Don malyen femye zeleski a boraka e rengi nenga, femye kap maganta ka, ka nyeshin djema. Paske aba don femye, Vladimir Poutin a tena ale zeleski la men. Don femye zeleski, zeleski be Vladimir Poutin molo kom diapman an ati gi. Paske ou gati minka diye i ba mra, wati minka diye i ba gen ka blake neman. Don fèmye Vladimir Poutine, ale zeleski tige, ale ba do deja ikrenye djemana miye, olu ka djemana do. Don kounjoumena fèmye ikrenye, aya deside ka foku abina, fèmye kase ka tekebo olu bolo, don kou fèmye ka kelenye ni kake, fèmye irishoukan, don kou ikrenye ake trodi, fèmye zeleski anana hake li la trodi, kan foku abina frapotankan. Don malye ou, O de la femye, zeleske Aba kan diskurke ate son toukosi la Ka letriti vlagmir poutinman Men pouke A, a pou makan oum se ka se vlagmir poutinman Do femye abe pase otan fe folo Do otan oum besro ka chilase Do vlagmir poutin A be pou makan oum la men A besro ka djabidi Do mali an anay ka fo femye otan ere Do otan sin tjena Ka ira ka fo vreman ale desera Pase otan

Do unanani nkoumakan sanman, do kanyansi Vladimir Poutine man, ka ira ka fo kou femye olouba fe ikren kele, akase ka ban, do kou femye djenkase ka suman, djenkase gin atuwa koro la. Do femye Vladimir Poutine, watimina otam roube nkoumakan mbla, otam roube nletrin mbla. Do Vladimir Poutine a ira ka fo, otam rou ma pre nan, pase ne jatamene ke depi keleman dam ne folon, ale otam rou la somi amena.

Do pouke otan ere, do otan ka jo nini, ka jo di aereman, otan nini zeleski fe ka fo, ko zeleski ka fokabe otana. Do ko zeleski ka fokabe do otana. Pouke femye otan ou e, bala ka baraminke, vlagmer poutin kanase kapman. Ko depi ou wati la, ale ae ka fo, zeleski pouman kante otan e do, paske otan ba fe kale kele, ni zeleski e, paske zeleski nalonen e do. Do ko depi ou wati la,

Men kou nanat dans ak ou gati mina, do ale ou lila ka ira, feme ale pisansi ire, ale ka kapasite ire, ou luka kelege che ou ire join, do ou luka kelege mna ou ire join, do mnen ka fo, ou gati de la, ale ou lila ka ire farikulere ira, feme otan nan. Men ale ma fo otan yana ka fo kou ale sigilinten negosyasyon, men kou negosyasyon tege kamgo marfat gito, negosyasyon tege kamgo beset gito, negosyasyon tege kachi fenjigoto mgo bolo. Koni be negosyasyon ke o mwens alini teke langolo manan, me fene gana ni fene fene bayi de ka foko a vreman karsa do kele kaban akadim tiglamwe, men ko alisa alen yento nye la feme otan kon. Pase ko feme otan, ou kele la dugogolo li non fe. Do koni otan ba fe kele kaban, ou ko dugogolo ni mwen libere. Do feme, ou lou ka jamanay, do ou lou tena kwa do ikren dugogolo dengele na dugogolo mi nanmine nanselen do ka foko a venanmineye.

dɔ maliya an b'a fɔ ko seilali tilibɛr vie dumyafaraba viye ka se ka fɛn mi ye yiri bɔ ka dima bamanaya yɛrɛ dɔni kɔnɔna na dɔ fɛn miye vie dumyafaraba viye a sigiyɔrɔ bɛn do bamako senuma na mɔgɔ b'a ka nimuru la fɛn mi ye biwolonfla ani saba mugani fila bi sekin ani kɔnɔntɔ muga ani kɔnɔntɔ s 13 22 8929 selali tilibɛr slamaleykum